Bon ko ɲininkali filanan n'an ye kunbɛlɛ min an wulila ka bɔ kunbɛlɛ mina la dɔw b'u bolo sagi ka bolo fila mina dusi la dɔw ta mina kuma sahalen ye mun na nin na an delila ka nin jaabi ka kɔrɔ mais o t'a bali wagati bɛɛ mɔgɔ kuraw de bɛ na derisu la minnu man ka jaabiw mɛn ka kɔrɔ nin masayila min filɛ nin ye u b'a fɔ a ma alqabdu ba'da ruku'i ou bien alqabdu ba'da raf'i min al-ruku'i ko ka sagi k'i bolo mina i wulilen kɔfɛ kunbɛlɛ mina la ka sagi k'i bolo mina sɔsɔli nana la dɔɔnikɛbaaw bolo dɔɔnikɛbaaw dɔ ko sani ka taa kunbɛlɛ mina na i jɔlen b'i bolo fila mina salli la mais n'i bɔra kunbɛlɛ mina la i b'u jigi ko mun na ko hadisa mana ka ɲamariya ko kunbɛlɛ bilali kɔfɛ an ka bolo fila mina ko o la n b'u jigilen to nin ye kuma fɔlɔtigiw ta ye kuma filanatigiw olu ko bolo ewa kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i wulilen kɔfɛ ka bɔ kunbɛlɛ mina na sagi i k'i ka bolo fila mina olu y'u ka delila kɛ mun ye ko parce que ciden a ko hadamaden k'i to salli la k'i ka bolo mina kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbidu yaminahu yaqbidu shimalahu bi yaminihi idha kana fi salah ko ciden tun bɛ kinin bolo kɛ ka numan bolo mina ni a bɛ salli la bon ko a bɛ salli la o de fɔra mais yala faranfasiya fɔra ye wa ciden tun bɛ a bolo fila mina n'a bɛ salli la n'a jɔlen don sani a ka taa ka kunbɛlɛ mina n'a bɔra kunbɛlɛ mina la a bɛ jigin o nana wa a nana de dɔrɔn ko ciden tun b'a bolo fila mina salli la ciden ye ɲamariyali kɛ bolo fila ka mina salli la kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i bɔra salli la wa i ma bɔ salli la kɛlɛ a filanan ko hadisa nana nasayi kɔnɔ kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbidu yaminahu yaqbidu shimala bi yamini ja kana qa'ima fi salati ko ciden tun kɛra ko a b'a kini kɛ ka numan bolo mina n'a jɔlen bɛ salli la n'a jɔlen bɛ salli la yala kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i sigilen de don wa ou bien i jɔlen de don i jɔlen de don bon minnu ko bolo fila ka jigin kunbɛlɛ bila kɔfɛ ko n'a y'a sɔrɔ kunbɛlɛ bilali kɔfɛ ciden tun bɛ a bolo fila mina la nugula ile in na ko sɛbaw tun b'o ta ka n'o fɔ an ye ko mais sɛbaw m'a fɔ an ye ko ciden tun bɛ a bolo fila mina kunbɛlɛ bilali kɔfɛ minnu ko bolo fila ka mina kunbɛlɛ bilali kɔfɛ ko ayi ninnu ma o ko ayi ko an bɛ ko yɛlɛma aw de kan a sabatira cɛbaw kɔnɔ y'a fɔ an ye ko ni ciden bɛ salli la a b'a bolo mina a sabatira cɛbaw y'a fɔ an ye ko ciden jɔlen salli la a b'a bolo mina n'a y'a sɔrɔ kunbɛlɛ bilali kɔfɛ bolo fila bɛ jigin lanugu la ile in na cɛbaw tun b'o de fɔ an ye parce que a sabatira kɔni cɛbaw ko bolo bɛ mina salli la n'a y'a sɔrɔ kunbɛlɛ bilali kɔfɛ u bɛ jigin u tun b'o de fɔ an ye mais ni o ma fɔ bolo mina in bɛ to a nɔ de la kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i b'u mina dɛ ani fana dɔɔnikɛbagaw kɔ ka hadamaden to salli la lahala naani dɔrɔn de bɛ salli la i ma i jɔlen i ma i sigilen i ma i jɔlen i ma i kunbɛlɛ minatɔ i ma i sigilen i ma i sujuditɔ ni lahala naani de bɛ salli la duuruna ta la i jɔlen salli la sabatira ciden ko bolo fila ka mina n'i taara kunbɛlɛ mina la ko bolo fila kɛ k'i ka kunbɛlɛ fila mina n'i taara sujuru kɛ a ko i ka sujuru kɛ i bolo fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɔra sujuru la a ko i k'i ka bolo fila bila i woro fila kan n'i bɔra uruko la yɔrɔ jumɛn fɔra n'a y'a sɔrɔ dɔn yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen ni disi tɛ kunbɛlɛ bilalen kɔfɛ o tun bɛ fɔ parce que bolo kɛcogo bɛɛ fɔra salli la et kunbɛlɛ bilali kɔfɛ ni dɔn yɔrɔ wɛrɛ tun bɛ yen ni disi tɛ ciden tun b'a fɔ an ye mais o ma fɔ awa ani fana an bɛ min fɔ mɔgɔ minnu kɔ sani i ka t'i ka kunbɛlɛ minɛ i k'i bolo mina kunbɛlɛ bilali kɔfɛ u ka bila isisina min b'u bolo hadisa min nana uruku ɲɛfɛ ani uruku kɔfɛ jɔli dalila min b'a tigi bolo hadisa min nana k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a ka nana ye
yoronin kele an be yelema ni della be hadisa la hadisa ko bolo kam mina sallila na tigi ko kumbele bilali nye ani kumbele bilali kofe faragu be ibu jigide hadisa min nana ku faramfanciya ka joli fulay mbo nyogona ku te kelenye atigi kana no della no hadisa o delila no hadisa fanate donc arajihu ye minye kuma sahle ye minye qabla wuruku ibi bolo fula mina ibolen ko fe wuruku la bolo fula be mina o de ye kuma sahle ye min ni masaila minye masalati si hadiado amanka mugo ka nyogon ko akama amanka mugo ka nyogon ke filibanti akama amanka mugo ka nyogon ke bidiya mugo akama ne ya faamu delila sahle na min bolo fula mina kumbele bilali ko fe mbilankin take kanin juguya kanin koniya nin ka delila wudero ni e fana fo ko kumbele bilali ko fe ne bi mbolo fula jigi ne fana ti koniya nti juguya i fana ye doni ka baga wore de ka kuma mina masala sisi hadiya do na tabbali kuma sahle nye minye ambo fo oye al qabd bada rukuy Sheikh Abdullah Bumba Sheikh Abdul Aziz Bumba je risala dilaninka kaninde sabati ako mugo mun ko kumbele bilali ko fe iki ka bolo fula mina ko bidiya do akwa tigi katawra mugo ma ko nin kataw nyogonama ka fo bidiya akwa tigi katawra mugo ma ko nin kataw nyogonama ako sosoli bala don ke ba nu nyogonche me ka fo ni minya ke bidiya ko katawra Sheikh Salih Fawzani nyinin kara ko do ko ni mugo mi kumbele bilali ko fe ibolen ko fe kumbele la ki jon ni bi bolo fula mina ko bidiya do ako atigi ka kuma min fule ni nyede ko de bidiya e ko mo mi nyen fore ale de ka kuma ye bidiya ye akom me sunna yede bada uruko yake bolo fulamina Muhammad ibn Salih Usminu afana ka fatawa rikanil islam ana ka majmu fatawa ana ka sarhul mumattu aka kitabu kono ayennin fo kajeya tumamu ya nyininka doko amunya ye kitabu dola akoko ki bolo fulamina kumbele bilali ko fe ko bidiya do ako sanale ka nyininka li jabi folo ale be bila sirali bila kata balima ke doni ke ba wore uma tawuma ako bidaye kuma grima de ako bidate ko nogo yede bidaye kuma jugude bidaye kuma bade ako nibe bidiya ko mugoma kola aka sura tigiye koke delilata ko minna qur'ana ni sunna kono me ka fo mazala sisi hadiya ne ka hakinate ninya famu kuiba tigi ke bidiya mugoye ako ye katawede ako mi sahala ko sunna ye minye mugo munun ko bolo kamina kumbele bilali kofe ako ulu de be sunna ka ko nasu de bu bolo fana hadisa salen de bu bolo ako nasu de bala hadisa de bu bolo munun ko bolo fula kamina kumbele bilali kofe ko de sunna alladinatu daima li busil mawliftai uyenni masaila se ulu fana ma ibnu mbaji na ka jama uko kuma sabati lenye minya radio munye kuma salenye minye kumbele bilali kofe bolo fula mina o de sunnay nyere sigile Abdul Musina Badika halakala Madina do ya nyininka bolo minali kumbele bilali kofe ako kuma fulana na la don ke ba bolo do ko ewa kumbele bilali kofe ku jigi ako do ko ku mina ako arajihu ye minye ibu mina de kumbele bilali kofe ibu mina o de sunnay donc ambe min fonni na wo ye ninde men ninte kele kuye ninte nyogon ko kuye ninte ka nyogon ke bidia mo akunte ninye